ani kononto salli be ke juma bon ni juma don ni salli don benna cide sallallahu alaihi wasallam ka sunna ye minye ola juma don do ani salli don benna cide nye kutuba kala tuma me ayo kutuba kala ko jamama ako bi salli fula farla nyogon ka aw bolo don kelen kono minye juma ye ani salli banyere salli nyere ako salli fula farla nyogon ka aw bolo don kelen kono aw mogo ni aye salli kenayinke anana salli kenayinna ka salli almamin no fe salli kenayinna ni juma wakati sera nogoya kera alay harina mana jumala mi atigi ka salli fona salla ka sokono nu juma do ni juma ni salli benna ni mogo ye salli kene soro kana juma la wajibite ka tuguni ni na juma la fule ni ma na juma la nogoya dirma to ka sokono ika salli fona salli tuma mi cire nya hadisa in fa ko wa inna mujammi'una akom me ko ale yere koni yere almamin ulu beta jumala de ako an koni beta jumala an koni be jumake men ni min na mo ye salli kene soro ni na fule ni mana fentila me an yere koni bena jumala wala almamin aw beta jumala almamin beta jumala ewa ni salli ni juma benna juma wakati na sira almamin beta jumala ni jamana na almami be kutuba kala abe juma salli nuye don ke ba ko ni almami tara misiri la mo mana yere be sallira kaso kono salli fanala almami ka salli fana salli misiri kuna kata kaso kono me ni jamana na abe kutuba ke nuye abe salli nuye don wala tumamu benna fana iyado sunnaro ni qur'ana be mo min kunna salli keneka bo suratul qamar ani suratul qaf waqtu dola ciden be salli kene arakan fula salli no uluye suratul qaf ni suratul qamar waqtu dola minye suratul a'la ni suratul qashiya seba do ko juma do ko salli ani juma benna ko ale sallira ciden ko fe ko minye salli kene ko ciden yora kan fula salli ni suratul qaf ni suratul qamar fatiha kofe ko minye juma ye ko cide nyo sallini mugo ye ni wa suratul a'la ni suratul qashiya aye mugo sallini nunu ne aw harif salli fanala suratul a'la ani suratul qashiya be seka wa salli kene yere fana be seka salli nunu ye tuguni bo be ko mi sisa ni sura munu fule ni sura nani munu fule ni suratul a'la ani suratul qashiya salli kene be sallinu nunu nye juma be sallinu ye me minye suratul qaf ani suratul qamar salli kene be sallinu ulu ye me ciden tunte juma sallinu ulu ye kachaya salli kene de be sallinu ulu ye me fula be sallinu ye ni juma do nani salli dom bonna akiri ye ninde boni mugo ye salli kene soro juma nalite ka wajibe me alimami rebeta jumala ni mugo nana be juma sallinu ye ni mugo mana misiri re la pew abe salli fana salabeta aka sokono me mugo ma salli kene soro e kana jumala wajibi do ka mugo salli kene e mo soro alimami no fe juma salli e ka far wajibi ye de ni minye salli kene soro de juma binna ka baka me ni mugo ma salli kene soro e kana juma salli wajibi do ka amme fengure min faraka abe do bolo ko ni minye salli kene soro juma binna ka boy ka folla sara o ye qataw ye de itena juma de la me be salli fana salli de parce que salli fana ye faradul waqti farda de yoye juma salli de be salli fana bika yoro nima juma salli fana ba nola de ni mugo mana juma la ka dai ka sokono ko ciden ko foyti la folla gasara o te cinyayde ni mugo ya famu nin chogola ya famu katauka ciden ka di salin asaru munun nana shebo bolo juma de waniye salli kene soro juma nali de binni kam fardul waqti
wakati ka farda minye salli fana ibo salli kaso kana salli fana salli toire ibe salli fana salli kaso donc ambe min fo ni juma ni ani salli benna kiri min bala nindero bon ko ni nana salli kene ka ibe nafila salli wi be sigide bon ni salli kene na kera misiru de kono comme Bamako chamamba ke misiru kono chokomi na make kene ka akera misiri de kono sosoli to la doni ko no nyogonche ciden ko ja dagala hadukum li masjida fala yajlis hatta yusalli rakatain ciden ko na dola kelen don na misiri la kana shigi abara ni marakan frasali sosoli to la ni salli kene kera misiri de kono i don na misiri kono kana shigi foy karakan frasali sosoli to la sosoli be yoro juma ni salli kene bora kene de kan ni salli kera kene de kan misirite yala salli kene be konte misiriye obe misiri ka kiri tabolo salli kene yala misiri kiri babolo be misiri kiri tabolo doni ke baga munun ko salli kene misiri kiri babolo ulu ko har ni nana salli kene de ka kana sigi foy karakan fula salli ibnu usaymin rahimahullah doni ke ba munun nyen fo ale gon nununa ko munna ulu ko salli kene ko misiri kiri dirama ko ciden nyafo hadisa sahalen kono ko salli kene muso be ka bokata ko me muso munun be kalo bola ube bango jolo kana do salli kene kono ko muso haidu to fanate do misiri de kono ko ni muso be haidu la be kalo bola ayire ka sokono abe salli yomi ni salli wakati sere sigamba fo kana shige parce que misir kirite yoro imbolo comme ni yaye salli kene ciden ko muso nabe kalo bola kana doala ne abi bange joli bala kana do salli kene ka ko ciden nye misiri hukumu de dama ko ni misiri fana hukumu de dirama oyi kana shiga kono ni marakan fula salli no simira mo laale be ninde giriya hari salli kene misiri hukumu de baboro ni nana sani ka sigara kan fula salli bo do ko salli kene munu abe munu bolo misiri kirita bolo wulu ko ni nana salli kene la ko ka sigi ko buna bas ka hadisa be ko ako ciden nana salli kene ka ko amasalla nye ko amasalla ko fe ko ola salli kene ko nafila tanye nafila ta ko fe munu ko ikan nafila ke salli kene ka abe do yere bolo salli kene amba jaten ewa misiri kiriba bolo misiri kirita bolo ibe nafila ke nafila e salide ate daga kan mo bali salle obe do bolo parce que nin kuma min fulen ni masala min fulen ni minye ewa ibn hajar fatil bari ayi kuma min natin ni nabe kuma binani bo ni salli no fe kuma min nana la doni kuma bula abe kuma binani bo oye kuma ube tente ka ulana laban muna ni mogo munun ko kon nafila tanye nafila te a kofe ko la nyine munye silamiya sariya man nafila kere lendama komi salli fananye nani be chogomi a kofe fula be chogomi ko nafila tanye nafila ta kofe ko la nyine yode ko nafila kere lende madi salli kene manye nafila kere madama kofe min nawafitil mutlaqa ko kuma toka de doni ke bo ko nyogon soso be mi yoro mi nafila kere lende madama me kafun nafila til mutlaqa nafila bilalete nyere kanan ka sallite ko balili make wala de ko mo ko famu ko balili make la bo ko fule kam min fo ni mo minu nya kan delilai ko cide masalla nye cide masalla ko fo ko cide ne kutuba kala nay cide be wakati soro umma kona ka so de kono ni wakati sera da abena yele mimbari abena ka na dro abada mina farda de la cide na bora ka so kono be nyesi farda de la o be se ka nafila jumanke aba nyesi salli kene ka salli yere de la kake ni salli kene mbanna wakati wore fanate foka yere mimbari ka kutuba kala ko am misaliya be ko mi juma don fule cide juma don ama salli juma nye misiri kono ama salli juma nye misiri ko fewo me esiga mba fo mo kana nafila ke juma nye ngo juma don yere ni cide nana dora betile mimbari de la kaka kutuba kala
ama sabati ko cide nye nana ka do misiri kono juma do ka nafila kew anyew ni atilala ka kutuba la fana be jigi kata akasode ko shigamba fu mo kana salli juma nye wala mbalmo kuma min sahalendo salli kene misiri hukumu diramawo misiri hukumu madiramawo ni mogo min nana na ko abiara kan fura salli sana ka sigi mogo kana bali aya bila ka salli ke ni mogo min fana nana asigira amanna fila salli e fana kana fo ko jako ka wuli ka salli ibato ali ibn abi talib tilela o ya surale de amiri utara fo ali ibn abi talib ko mogo fure ka salli kene kade ali ibn abi talib ko lani akuna min alladhi yanha abudan lani akuna rajula yanha abda ja salla ali ko nete ke mogo yere nimbe mogo bali ko kana salli de nete ko mogo yede wala sabatira shebo sallira salli kene kan asabatira shebo do bolo salli kene nye usallira shebo do yes mogo ye ube salli mu bali ali ibn abi talib tilela ya khwai ko mogo bake ka salli kene nye akon nete ke mogo nimbe mogo bali sallila awa munu be mikrota salli kene kan salli ta nye salli ta kofe na yesigi hari ni mogo minya damina tige ibe kata ulan kace mogo bila ni were ni min na kwa ba akara kan fula salli ka sigi doni ke ba ka kuma ba ka bila ka salli ni min na ya famu be sigi doni ke ba ka bila ka sigi me mikoro ta kana salla nya kana salla ko fe salli ta nye salli ta ko fe hari minya damina tige iyo tami mogo ka dina famu doni donc ambe min fon ni yoro fana la we ninde aba ketwa on ni nyen kali fula de ke afolo salli kene kutuba yala kutuba kelendo wa ube kutuba fula do bon doni ke ko hadisa sabatile mana ko cide nye salli kene kutuba salli kutuba ko asigira uni nyogonje ko o hadisa sahale mana bon hadisa do de bena summan najala ube hadisa do de bana ko o kofe ko aye musu ko aye waju hadisa do bena dar kutuni koro ko cide sigira kutuba fulani nyogonje me doni ke ko amasaha ka fo hadisa sahlen de fulani nye ko e wa salli kutuba ni nyogonje cide sigira ku kutuba fulani faraka bo nyogona o hadisa sahlen mana hadisa minna nala doni ke ko hadisa Allah fulani wala ufana doni ke bago tilala fulay do ko kutuba kelende do fulate do ko kutuba fulado munun ko kutuba fulado uya qiyasu juma de la kafara hadisa de funka qiyasu kafara hadisa de funka uya ke kutuba fulay majhabin nani mbodeka ka ju e wa salli kutuba ka misaliya ka qiyasu juma kutuba la ani hadisa la fule mimbe ka barake noye ka fara qiyasun ka majhabu baka kafo uko faran fansiani sigiliye donc nim fana yurwali bala don ko kan nim fana la ye hada made ko nim masala istihadiya yete ni nasu seru mana kam ko fara ka bo nyogona wala ni masala sugu ikal laje ebe nyana ma ya jamana min kono ni jamana fancama bake ka minke puru akana nyogon soso ube e kana ki jamana mogo ni bolon ko ni be nyesima jama bebe minka jamana kono ni ala soso ni haramute fana ka ko togola nin ko sugu kanyi wodela men ni mogo mi nye kutuba kelende kala salli kutuba fenta tigila doni ko hadisa salimuna ku bo nyogona ni mogo min fana sigira nu nyogonje komi kutuba chama be jiya kono chokomi nu utugura majhabi tigu ko ka ke qiyasu yani hadisa Allah fulembe nu ya takadela kenai
basi ta tigila ibe yoro mi ube min ken nin ko sugu ke o fana ko ke kana nyugo soso ifana kana ke bolon ko ni tamanse parce que nunu na nyugona Abdullah ibn Mas'ud yenni sira iranna farda salli fule minna cide nye sallu kasarude arakan fula Abubakar tilebe ayarakan fula de salli minna salli fanin lasara Umaru tilebe aka kalifanya wakati be arakan fula fula de salli minna hiji wakati Usman aka kalifaya kun folo arakan fula fula de salli mais Usman aka kalifaya laba na sallira minna ayenani salli aye salli dafas ka salli fana ke nani ka lasara ke nani tumami utoro fo Abdullah ibn Mas'ud ko musmana aye salli fana salli nani ayara kanani de salli ako inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Abdullah ibn Mas'ud ya yire sagi katalama mana aye minke ni nyem masibade parce que ciden ka sunna abilala Abubakar tumbe minka Umaru tumbe minka ale yire ka watu kumfura tumbe o bilala ako inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mais la sara shele Usmana de alimamiyo asallira Abdullah ibn Mas'ud sallira kofe Usmana yennani salli Abdullah ibn Mas'ud yennani salla nofe salamu bilale uko Abdullah ibn Mas'ud ma ni yennani minke an yo ofo yo ke masibaye iko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un o yennani sallira nofe yennani salla nofe ko al-khilafu sarru nun sheban nun de be fen kalama koy ako silamo kan nyogon soso ako ye ko jugu bade silamo kan nyogon soso ye ko jugu bade ko ni boda be silamo bolala ni fando e wa yoro dola adagalendo ako silamo kan nyogon soso la ko jugu ba ako de ya ton sallira anofe al-khilafu saru har Sheikh Albani yere benni hadisa fo ka hada madun hakli jigala kosobe ako Abdullah ibn Mas'ud ka hadisan na kasiruna ka bara min fulen ninye ako ninye bara bele bayde bunu semini tumame ya Abdullah ibn Mas'ud ka kuma fo ako nin kuma kanka sebe ni sanujiye al-khilafu sar nin kuma kanka sebe ni sanujide donc la o koso ambe min fo hadisa sabati lemana ko salli kutuba ka ke fulaye me doni ke baga baw bolo ayimma munun temena u ya qiyasu juma kutuba la kuku faranyo ngona ni sigile fitiniye ewa aka fulanna ko kutuba illamene wajibi do wa ayi salli kutuba lahiya kantige salli do wa mini salli do wa aka kutuba lamilite wajibi mugo ka komi juma kutuba ni salli banna ikoni ka kutuba illame o de kanyi ube ni sigira ikana manka ke ika lame o de bika me ka sigi ka salli kutuba lame wajibi tika na kadiye iba alame na lamani madiya ibeta bo ko yala salli kene na tara ka edda abe sarawa labbe ko ibena salli kene la asura al-mamini jamati lala abe sarawa kuma fula bala don ko bawo don ko bawo doko ko bato kere ni ke chogo ni ke wakati doye ko ni o bato sugu tara ki da ko ate sara ko mi ni salli kene nye ko akere kirani wakati dode akere kirani ke chogo dode ini almami ka ke nyogon fe ko na tara ki da ko ate sara ko ya banne mba jigi usemino ka baso kono aben ninde giriya fana mais doni ke baga wore ubawka misali asuru bu bolo ko Anas ibn Malik ko salli kene de lakata ka da tara aka demba ya kono ku fara nyogon ka kara kan fura salli nuye ko comme abe salli kene ka chogome donc abe comme ale fana kuma damado de bala do ko na yida atesa do ko yiba sara comme ayida chogome do ko niba sara ibe arakan fula inde sara me kabarun nunun teke ko ibe arakan fula sempulu sara
mais u be koni ni jama koni da kutuba kalanta la koni ni ba salli ka sokono ewa imma ina salli comme alimami ya salli ni jama e chogo mi ire na salli no chogo ube ina salli ni kaddemo ya o chogo la imma ina arakan fula sempulu comme nafila dro ku salli ibo uluke donc doni ke bo do yen ningiriya na yida abe sara me buno semino kunu na nyogona lene doni ke bo re baka salli wakati salli na kire ni wakati do la ni ke chogo do ani jama sugu do de dira mai ka ke o kono ko na yida ate sara do be ni fanaka ko akatte kibiratu kabaru munum be fo abe damina wakati juma minye mini salliye ale kabaru ba damina ni kalo sabatira sungalo dollaba ni tile binna kalo sabatira ewa salli kalo sabatira aka kabaru ya damina ale ka kabaru mbe banne almami nana salli kene kaduro kabaru banna ale ka kabaru foli bata tile binna sungalo tile ewa sungalo dollaba ni tile binna akera mugani kononto de mugani kononto na do tile binna kalo munyinina ayera kabaru bata wakati de fokata almami na tisalli kenega na yasoro sungalo ye bisaba de dafa bisaba na do ni tile binna dro ewa ni salli ewa minye ewa mini salli bisaba na do ni tile binna dro aka kabaru foli ya damina foni almami kabo kana salli keneka ne almami nara salli keneka dorale ka kabaru banna jaga kitiba an ko jaga hakena ko ani jaga ani baban ko ani suma bo ko jaka ko ni nafolo nasera hakke jumana ni jaka bala nyini kari damado de do bo ni nafolo munun fula bolo sisa ciden tumbe jaka ni sabe hakke sigi wakati mi nunun tunte ciden ye wori jede tumbe ewa an ka wori palasila ciden bolo ani sano ciden ye ni sabe fo ulu de la wo don ke bo ko sisa amba lajele wori munun ba an bolo o ka wori ganan ani min ka suru sanu ni wori jela ani min kan nogo sanu wori je pirila an be an ka wori munun fulen ni nyambu ni sabe ta ola sanu ciden ye sanu ni sabe ke garamu bisegi ni duru sanu ni sabe yo ode wori je ni sabe ye garamu keme duru ani bikononto ani garamu duru wori je min nu ba dila ka ke bolona nege an kambo ode ma no o garamu sera garamu keme duru ani bikononto ani duru ni ka wori je sera o garamu hakema de jakabila bo don ke ba ko nanyi sanu ani wori je la je bara sanu de ka piri ka gele ka tin wori je ka kele fulanna an ka wori munu fulan bolo kam muga nunu anu ka tan nunu anu ka keme nunu ani min bolendo wori je ganaw wori je tamuna ka darahimam uni ulu de kaso wala ni wori je de ka piri kan no sanu ye wakati be ambe fantaun ka ewa na fallaje nan ko an ka ewa atta sanula wakati be le piri be sampere jakate wajibi mo ka jonna fantaun be to shegena men ni anye jateta warje min garamu hakke kan no nanye jateta wala ewa jakka be wajibi ka jonna ko olambe fantaun ka hakke lajeya warije ibe ajate mina sefa hakke min be bolo sisa warije fere law nyininka ko sisa warije garamu ye jole nu ye warije garamu hakke foye garamu hakke minye sefala garamu keme duru ni bi kononto ni duru ibe machine ke ko gosi sefa hakke min bo soro na ya soro ode maralembe bolo sanyele mana la jakabika anka wori nunu o kan nisabe beta wori jedela misali de rodente wori je garamu hakketo nu ko wori je keme duru a garamu keme duru ani bi kononto ani duru sefa wabi segi de basoro ni sefa wabi segi be bolo sanyele mana la jakabika donc akan nisabe bata mindela wori munum bambolo
ukan ni sabe sigi cogo yeninde afulana eko ani ewa bagaw misi jakayata bisaba bani saga jakayata binani nyame jakayata nyame duru oninde baga nunun ka jakaye balo wulu ka jakaye ewa ciden ka sumali fendo dumbe awsigu onye duru kamusato awsigu onye duru ni ka seneke fe sera majaka bok mo ciden ka sumali fe min fule ninye anye kele sawu bi worode sawu bi woro sigiro ma duru obebe sawu kemesaba donc ni ka seneke fenye sawu kemesaba bo sawu kemesaba imbebe kilo keme woro ani kilo ta ani fula sawu keme woro imbe bo be sawu keme saba abebe kilo keme woro ani kilo ta ani fula ni ka seneke fen fana sera nima jakabika bo seneke fe ni sanji de la ba lammi kononto tanna de jakai mais ni na ko foro de do e de be jisoli ka lammi kononto tanna wala tanna fana tilance o de yo jakai tilance be faraitaka ni sanji de ba lammi kononto tanna jakai mais ni e yere de ba lammi silamia sariati bi moka ebe sege minke ala ebe jisoli minke ala ni ebe ji sarade ka ewa lammi no yede silamia saria maso tambe kamina ela tanna iba tilance be fara etaka ebe jisoli ni sege minke tilance mbe fara fantaunta tilance mbe di fantaum tambonya ni manda kali haya ko ni e kan na folota ka di mogoma jurula ko aka barake nai mo onna folo jakka be ede ka ube mimba ke barake na jakka bode ka ibn Usaymir rahimahullah akon ni na folo sugo jakka be afula beka abfula beka na folo de do ababe ami ale mimbolo na ba ke ka barake nai juru de do akan na folo de do na cinya chogola na ka faratu yera la silamia sara la ba sarade wala akan na folo de do aba jakabo parce que fantaw nyabe na folo la ale ba jakabo bo emin fana ya juru do ala e kan na folo de do parce que dori ke ba ko e ka juru min be mo la chogo ya fula de do ni e ka juru min be mo la atigi she tigi de do juru sara la de do nkan na folo bala juru la me juru min do abe comme abe khalifa yoro de la dro dongo do nin ko akin kan na folo sagi min ta soro o yi kan na folo de doni ke ba ko yibo jate yire bolo ka juru bo de sangosa o be na kade iba toy me niya ata sangosa sansa temenala iba be ka jaka jate ka bola ko parce que ni juru min fule ni nye ni be komi kanya folo jede juru togo ya fulana ni e ka juru be mogola setai fantando ata bolo na basara ube juru be min na setigi do de be beba do ate mo ka juru sara ite se ka kanifana o juru sugu be jate komi na folo chinyale ito jakabo ibo toyede ni alai garajage kala sami ibo sankele jakabo ala ni ka garajage makala fana o jakatika min nin juru sugu min fule ni ya dira mo de bara kena ba tigi bolo ntade do dongodo niko akinkan na folo sage aba sage a jakabika eba jakabo aba bi ale min bolo fana na be barake naye akan na folo de fana ba jakabo no semino ko te kabako yo akom mo kelembe se kake fan dola ibe jakamina fan dola ibe jakabo masala mo do manankun do be ebolo manankun ni eko ikado kado ika wajibu la tika wajibu boyere me yire ya maraka be yire ma pour ki kan nasungo sorala me ni ka kote dole fando ye ika wajibu yere kam manan ko min be wolini be barakina tese ka wajibu datu yere fo ika juru de to fangurela
k'i ka wajibu kɛ pour ni mananko kɔni ka tombolo dɔrɔn bɛ se k'i ka nasɔngɔ sɔrɔ cogo min a ko ni mɔgɔ sugu fan dɔw la nisaabe b'i bolo an b'a fɔ e ka jaka bɔ k'a di fantan ma fan dɔw la n'i ka nisaabe min b'i bolo a t'i ka wajibu bɔ juru b'i la fan dɔ la a dagara i ka jaka min na a ko ninnu fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na cogo min a ko a bɛ komi sanu ni mɔgɔ kelen bɛ se ka kɛ i fan dɔ an b'i jate ala bato la i fan dɔ ala soso la o tɛ fara ɲɔgɔn na mɔgɔ kelen na wa bon a ko ninnu farala ɲɔgɔn na mɔgɔ kelen na cogo min dɛ nafolo kelen fana jaka bɛ wajibiya mɔgɔ fila kan a bɛ min bolo n'a bɛ baara kɛ n'a ye n'a y'a juru ta a b'ale bolo a bɛ baara kɛ n'a ye a ye nisaabe bɔ ale ta de don a b'a jaka bɔ e min y'a d'a ma fana e ka juru dɔ a b'a la donc n'i ko a k'a d'i ma don o don a b'a d'i ma e fana ta don de i b'a jaka bɔ ko sanji ɲini salli ko a bɛ kɛ cogo di sanji ɲini salli ni sanji dɛsɛra sanji ko ye dugu min na a dagara an ka bɔ ka taa kɛnɛ kan ni kɛnɛ tɛ an bɛ taa misiri kɔnɔ alimami bɛ arakan fula salli ni jama ye sora min ka nɔgɔ a ma a b'a fara kan ne a ye arakan fula salli ni jama ye birifini min bɛ a kamaw na ou bien ni mɔgɔ min kufula de b'i la i b'u yɛlɛma a kɔrɔ dɔw de ye tafawula anw bɛ gɛlɛya min na an bɛ sanji dɛsɛ min na ala k'an fana sanji dɛsɛ de yɛlɛma k'a kan masanji ye birifini bɛ min na ou bien kala bɛ min kan na i b'a yɛlɛma ka kɔnɔna yɛlɛma k'a kɛ sanfɛla ye ka dugumala yɛlɛma k'a kɛ sanfɛla ye n'o o kɛra alimami bɛ kutuba dɔ kalan ka mɔgɔw waaju parce que sanji dɛsɛ min filɛ nin ye a y'an sɔrɔ ni junubu de ye a bɛ kutuba dɔ kalan ka mɔgɔw waaju donc sanji ni salli bɛ kɛ nin cogo de la n'i b'a kɛ a bɛ kɛ komi salli salli kɛnɛ salli bɛ kɛ cogo min kabaruw de b'a nɔfɛ salli kɛnɛ salli bɛ kɛ cogo min dɛ i b'a kɛ o cogo de la kabaruw de b'a nɔfɛ salli kɛnɛ i bɛ kabaru minnu kɛ o ɲɔgɔnna de b'ale fana nɔfɛ i bɛ kabaru ninnu kɛ a nɔfɛ kabaru ninnu n kɔfɛ donc ni faciya kalanna ka sora da kan ni arakan fula salli nin cogo la i bɛ birifini yɛlɛma n'i y'o yɛlɛma i bɛ kutuba kalan mɔgɔw ye bon ko mɔgɔ ka kiiri ye juma ye mɔgɔ min bɛ foto ta ni telefoniw ye bon dɔɔni kɛbaga sahalenw kɔ ciden ka hadisa minnu nana a bɛ hadisa tanu kɔ hari imamu na nawawi a ka riyadu kɔnɔ a bɛ taswiri fɔ foto ta fɔ bonda min na a bɛ hadisa min na a tɛ ku tugutu ɲɔgɔn na a bɛ hadisa tanu kɔ bɔ bon dɔɔni kɛbaga ko ciden ka hadisa minnu nana n'i ma foto kɔ ta ciden ko kullul musawwiri finnar a ko foto tala bɛɛ de bɛ tasuma kɔnɔ ciden ko man sawwara suratan kullifa yawmal qiyamati an yunfiqa fihi ciden ko ni mɔgɔ ye foto ta ko yawmal qiyama don ni ma fende do ko ala bi ja ko i kan nin kala ko ciden ko inna sadda an-nasi ajaba yawmal qiyamati al musawwirina ko ciden ko mɔgɔ min kan lajaba ka gɛlɛn ni bɛɛ ye qiyama foto talaw de don awa ko foto ko min filɛ nin ye ciden ma foto bɔ foto la o kullul musawwir a ma foto si de bɛ foto la fɛn o fɛn ye n'i ma foto ye ciden ma foto bɔ foto la dɛ o ko ni mɔgɔ min kɔ kamariya foto o tɛ foto ye telefoni foto ta tɛ foto ye delila min b'e bolo hadisa sahalen min bɛ e bolo ka appareil photo bɔ ciden ka kuma la hadisa sahalen min bɛ e bolo ka telefoni photo ta bɔ ciden ka photo a ko photo bɛɛ delila min b'i bolo hadisa la ka telefoni photo ta bɔ la nana n'o y'an k'o ye kɛ ciden ma sinaw nati koyi a ko photo bɛɛ de ye haramu ye delila bɛ e bolo ko appareil photo se ta la i bɛ na n'o hadisa de ni hadisa sahalen bɛ e bolo ko telefoni ka photo ta sen tɛ nin la i bɛ na ni o de ni o t'i bolo ciden ka hadisaw bɛ to gɔrɔbali de kan
ate daga ka foyi bola ni ka hakilina ni ko de appare nunun tunte ciren tilela ni hadisa nunun ni e wan telephone nunun tunte ciren tilela yala ciren tige ala ta do ku benawa ayo fayo ciren tige ala ta do ku benawa est-ce que ayo fayo don mi mogo nana jahadu la ko cide man nin don na jahadu ina sisan saram betami nga junubu bebe ya fa wa cide ko ka junubu bebe ya fa ni juru sentala alama cide alama jibrila si cide ma ko afo yede sedu suya be junube ya fa ni juru tede jibrila mano faya o yoruni kelembe cide nye che wala kunna na iye mun fo akon nin kon do na jahadu la mfagara nga junube be ya fa wa akwai ka junube ya fa fo juru sisa jibril na no fo na ya soro appare photo nunu sete photo la ni ciden ta do ciden tiga la ko ne ba do ku bena mes ka ya fo ye ku sentala amma fo ye de ewa kele fulana dogo kanto ko appare photo munu fulen ni ko ma barashike ko ciden kambe photo munu na ko deseli kelaw munu ba deselu boloy ko me e ma barashike ko eye appareil bito de wuli doro ko aye mugo ka photo ta pistoli bito wuli aka mugo faga pistoli nde ya faga ube de ya faga amba iska amba fo ma barake ma mugo faga parce que ale ma barake aye bito de wuli doro ya faga ma barake obe fo munna ni pistoli bito ta ka bila aye mugo faga ibe wole mugo faga lay munna ni appareil bito tara photo tara ite wole photo talay taw ko tuguni ko ewa appare photo munu fule ninye ko nunu be komi dungare de ko ni jole be dungare korodoro be dungare kono ewa ani dungare fana tekle dungare photo tewo yere de be dungare kono ni yere la ibe yere dungare kono ni bolota bolo be ta dungare kono me ni bora dungare kono itewo me ni appare yi photo ta ibe ila sagulembe ubete tawa ani dungare te kelenya dungare yere de ba koro ni bora koro foite appare bitade imara lende ba ko ewa ko tuguni ko appare photo nunun ko ni telephone photo ko abe ko ni tara ijo ji dala doro ni kasuma be jila ni dora ji dala ka suma be jila boyeke suma imbewa bali mo hada made ni e ko ibe hakkilin ke ka fendo dina kono minta kono hakkili nyuma tigu de ba soro hakkili wore de ba soro ka monto ka fili ka bora nunu nya hakkili nawde ala tawte ci den ka di sawte hakkili na dilade ndoro de ku yu fo hakkili na ndu bola ewa Sheikh Albani ko ale ba fo yere telefoni ka photo ani appare ka photo ta ko ale bo fo yere ko ka jogoni hari ciden ka tile dese ako chogodi ciden tile la deseli kala fule na ye mo la je ka dese chogo abese ka yerewa appare photo fule ni ye mo photo ta 100% yere de do yoro sita je photo ina photo imba yere de bo kateme har fo appare photo imbe mo bo chogola kateme deseli kala ka akwa le bolo appare photo tala yere ka juguni deseli kala yere parce que mimbe mo la je ki nyogona dese aya ke chogo ani teke kelenye 100% mais appare photo tala telephone photo ta yere de fulay just ari yere de ta o ka juguni dese yere ewa kayira fana ko ewa aywa photo te ko suma be minna ko photo yede photo to doronye de munna amba isetu photo yera terewere sila bolo cide nye photo ye terewere sila dora sagira nya bilela amba isetu ko nyemunke ako photo min fule terewere sila irido ina amba isetu ko ale ye iride ntige ka photo yoro tige ka bola o ye dese de obe fini de la cide ndonne alikaba fana photo munu nye monima maw ye nisuma bola ye bereka yu kari photo munu be kogo de la be mogo wele ko kana ni jiye abu ko ku bola suma be ulula nko adellaka ali ibn abi talib ci akota nim dugu masinanda wallan tada surata illa tamasita
kana photo si to e foi ka toucher est ce que min be toucher o ye suma fende suma to la min be toucher de suma to law balmo an kana nyugon nege dina ye dina de ciden ka hadisaw an ku to a cugolan kana nindungolo dina la photo be de ya haramu ni ma photo ko ni amma fo ni fe minta ni tala de me fen ko ni fen wo fe ni de bala iya tani appareil iya décédé wa suma bala wa suma tala wa akera ni boloye ama keri boloye akera ni téléphone abe haram wodi ya to Cheikh Abdallah Bumbayi ko suratu kulluha munkar ako photo be kone ako photo be haramu suma bala wa suma tala akera ni boloye ama keri boloye akera ni appareil akera ni minan sugo ye ako ni mun ni ma photo kone ta haram istisna utala de munum bora la ni delila wuye darura photo munum be wori wala ambulance ko tola wuye darura photo munum be cardante photo abi kade jakwa famau de mobilika ika cardante photo ta bashiti ka wala wuye darura passeport photo nunu wuye darura nkamra si papier nkinka photo kala wuye darura photo nunu daruratu tubihu mahjurat وغير فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما أدترتم إليه ala ko ala nyefengo fe haramu yauka nyabe faram fanshawiye fo haramu minna hatagrama na ta hatagra kata haramu minna o daga rawuye de donc o de darura photo nunu la daga photo munu ye darura wulu la daga mais ni ote ka photo ta komba marade ka tashinai ka mirinai o tara o kera ni bolo dewa o kera ni dese dewa suma balawa suma talawa akera ni appareil akera ni telephone de o be ya haramu ambe min fo mo ye o ye ninde afulana ko mimbe video laje do mimbe video laje minye video inke o be minye photo inta photo tay ne video jirube o dela min junube ela sisa na yasru video inde ya haramu e ba ke ka video mi laje o yere de laje le haramu sisa mo do de lankolomba kono ube muso do de lankolomba kono ube mana ko do de be video la ni e yo de laje sa junube ela ni kan laje le ambe min foni fana yare o ni yede wakati sera subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ni nyen kaliminke ko salli do nani juma dombe na avec chogodi